kunnafoni min bɛ di nanzarakan na o bɛna yɛlɛma aw ye todunkan na a bɛna lase aw ma seeru sila maraka faama fɛ sabula kunnafoni sɔrɔbaliya o ye kunnasiri ye. Maraka faama ka journal banbara bɛna lase aw ma ka sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye. Maraka faama i bisimila bi kunnafoniw bɛ cogo di? Fanta don kelen kelen ni akibaru bi dɔnkibaru bɛ yen a labɛn bɛ fasirijɛkulu fɛ fɛnɛ nka yanni an ka don bi dɔnkibaru kɔnɔna na Fanta Sidibe filamuso an bɛ hakɛto ɲini kɛ an lamɛnjɛkulu fɛ k'a sababu kɛ tile 2 tɛmɛra journal banbara a ma bila seti sanfɛ k'a sababu kɛ maraka faama ale tun fari man di a la nka bi n bɛ ala tanu hakili la n lamɛnjɛkulu olu ye o hakɛto minɛ o tɛmɛlen kɔ sa dɔnkibaru a labɛn bɛ fasirijɛkulu maaw fɛ a bɛna lase balimakɛ Seydou Sila maraka faama fɛ sori dino dɔgɔnɔkɛ faama k'ale to suya kɔlɛ la bi dɔnkibaru a bakurubaw filɛ nin ye. Kunungo karidonya juillet kalo tile 29 maliden ma miliyɔn 8 ani kila olu de bɔra ka taa kalatasow kɔnɔna na ka taa kala fili u diyaɲɛmaw ye minnu y'u kan bɔ jamana ɲɛmaaya sigi lahalaya la an ka jamana kɔnɔna na n'a bɛ maa 24 baɲango la san 2018 o fanga mara ka taa bila san 2023 la. Kalata tako ɲuman o sɛbɛntiyara directeur de campagne fɛ Ibrahim Boubacar Keita ale tɔgɔ la ni ale ye kulu ɲɛmaa ye n'u ko ma Alliance pour le Mali Boubacar Tereta. Ni y'a siɲɛ fɔlɔ ye tariku yɛrɛ kɔnɔna na CEDEAO ani CEAC olu ka ɲɔgɔnnajɛrɛ ko o waleya bɛn basigi ani waleya cɛjuguw kɛlɛli kama. Dɔnkibaru la kumabaw olu ye nin ye minnu bɛna walawala aw ye sisadani na aw ni ce maraka faama ka journal banbara lamɛnli la dante aw la an ka tanu b'aw ye an ka foli b'aw ye. An bɔra k'o de fɔ sisan kunungo karidonya juillet kalo tile 29 san 2018 maliden ma miliyɔn 8 ani kila baɲango olu de bɔra ka taa kalata kalasasow kɔnɔna na minnu kun bɛ 23 baɲango la kalataso 23 ka taa kalata cɛbɔ maa 24 baɲango ye minnu n'olu y'u kan bɔ jamana ɲɛmaaya sigi kalata la fangamara hukumu kɔnɔna na ka dabɔ san 2018 ka taa bila san 2023 la kalatasow dayɛlɛla nɛgɛ kaɲa 8 k'u datugu nɛgɛ kaɲa 18 jamana fan 14 bɛɛ lajɛlen na Bamako yan ani jamana fan wɛrɛw fɛ maaw kɔni bɔra ka taa kalata yaasa u se ka sugandeli kɛ cɛbɔw la cogo min na kalataw dabɔra hɛrɛ la ka kuncɛ hɛrɛ la maa minnu taara kalata yɔrɔ la u y'a jira k'a fɔ olu bɔra ka t'u ka jamanadenya hakɛ ka taa o de dafa n'o ye ka taa kalata a kɔni jirala jateminɛkɛbaw fɛ k'a fɔ kalata minɛnw o bɛɛ lajɛlen tun bɛ kalatasow kɔnɔna na fo n'a kɛra zanni kelen kelen dɔw ye ni gɛlɛya yera olu la assesseurs ani délégués seni tɔgɔ la opposition ani majorité olu bɛɛ lajɛlen ka maa sugandilenw tun bɛ kalatasow kɔnɔna na kalata kɔni a kun cɛra o cogo de la jaabiw olu bɛ makɔnɔli la administration territoriale ale bɛ waati furancɛ jaabi diw kɛ cour constitutionnelle ale na jalatigɛ bakuruba jaabiw ale na olu di yaasa fɛn min ka dɔn k'a fɔ lahalayaw olu bɛ se ka dɔn cogo min na ni tako filanan b'a la yalima n'a dan ye kelen ye o lahalayaw olu bɛ se ka dankɛnɛmaya k'olu sɛbɛntiya sariya ta sira fɛ. Kalata tako ɲuman o kɛli o sɛbɛntiyara directeur de campagne fɛ Ibrahim Boubacar Keita ale tɔgɔ la n'ale jamana ɲɛmaa bɔta ye n'a ye nɔngɔnkari kɛ a yɛrɛ nɔbilako la nin jamana ɲɛmaa sigi kalata in na n'a tako fɔlɔ kɛra kunungo juillet kalo tile 29 karidonya don Boubacar Tereta ale Alliance pour le Mali ale ye o ɲɛmaa ye a ye laseli dɔ kɛ ka ɲɛsin dɔnkibaru ɲininaw ma a kɛra u ka quartier général la Ibrahim Boubacar Keita ka campagne kɛyɔrɔ k'a jira k'a fɔ ko kalata kɛra hɛrɛ la a kun cɛra hɛrɛ la wa ko kalata kɛra yɔrɔ dɔw la a ka ja san 2013 kalata ma se ka kɛ o yɔrɔw la ani 2016 kɔnɔna na n'o bɛ nagakɔrɔ kalataw bɛ olu ko fɔ k'olu kɔni u sigin bɛ u hakili sigin bɛ u basigin bɛ ka jaabi kɔnɔ jaabi min n'o bɛ bɔ a bɔyɔrɔ la yaasa u se k'u ta n'u bila dɔn cogo min na. Ni y'a siɲɛ fɔlɔ ye tariku la CEDEAO ani CEAC olu ka ɲɔgɔnnajɛrɛ labɛn ɲɔgɔn fɛ de ko waleya bɛn lakanda ani fɛn min ye waleya cɛjugu olu kɛli ani kuma yɛlɛmali ka taa mugujugucilaw olu kanu na nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye a ka kɛ farafinna ale bondakun kan jamana ɲɛmaw ani gouvernement ɲɛmaw CEDEAO ani CEAC o tɔgɔ la u taara ɲɔgɔn sɔrɔ Lomé o tɛ Togo ko fɔ de u taara ɲɔgɔn sɔrɔ yen u kumana bɛn fɛn min ka dɔn ka fɔ kanda ani mugujugucilaw kɛlɛli ani waleya cɛjugu kɛli olu kɛlɛli u kumana o de kan u ye lahalayaw u y'a bɛɛ lajɛlen dankɛnɛmaya u y'a jira ka
k'a fɔ wulikajɔw olu bɛ se ka kɛ cogo min na yaasa nin jamana minnu bɛ nin kulu ninnu kɔnɔna na n'o ye CEDEAO, CEEAC fo ka taa se UEMOA u bɛɛ lajɛlen bɛ se k'u tigɛ di ɲɔgɔn ma cogo min na ka nin waleya cɛjugu ninnu kɛlɛ ka bɔ farafinna bondakun kan. Wa i ka dɔn k'a fɔ CEEAC ale ka kulu kɔnɔna na jamana 11 Angola, Burundi, Cameroun, Centrafrique, Congo, RDC, Gabon, Guinée équatoriale, Tchad, Sao Tomé ani Rwanda olu de tun bɛ o kɛnɛ kan. Wa u kumana Togo ale bɛ se ka bɔ gɛlɛya kɔnɔ cogo min na u kumana o lahalayaw kan. maa 160 minnu n'olu tun bɛ tigɛ kɔnɔ maaya la olu kɔni ye waa wɛrɛ koyi u ye waa wɛrɛ ka bɔ kasobon kɔnɔna na a kɛra sibiridonya su ka dugu jɛ karidonya la a kɛra u ka kasobon o atakeli de sen fɛ a kɛra Cameroun kɔrɔnyanfan ka taa woroduguyanfan fɛ ngilɛkan bɛ fɔ yɔrɔ minnu na marifatigi bugunatigɛ dɔnbaliw a kɛra olu de fɛ jamana yɛrɛ kunnafoni disiraw olu ye o sɛbɛntiya. Le roi Mohamed VI laseli dɔ senfɛ u ka jabaranin na kunungo suyanfan fɛ a kumana u ka jamana kɔnɔna lahalayaw kan Maroc a bɛ o kofɔ k'a ɲini gouvernement fɛ k'a fɔ u ka sariya teliman u k'olu ta yaasa fɛn min ka dɔn k'a fɔ kɛnɛya o ɲuman bɛ se ka sɔrɔ jamanadenw fɛ cogo min na ani ladamu ɲuman o bɛ se ka sɔrɔ cogo min na. Nin bɛ dan sigi bi laseliw la min labɛnna fasolijɛkulu mɔgɔw fɛ k'a lase a balimakɛ Seydou Sila maraka faama fɛ farigwannin tun bɛ na o de y'a to tile 2 in na aw ma se ka journal Bambara k'a lasɔrɔ hakɛtɔ ɲini n bɛ segin o kan k'o kɛ aw ye. Sori Gindo ale tun bɛ suya kɔlɛ la dɔgɔnɔkɛ faama ni Ala man ka jɔnya jɔn na sini an na ɲɔgɔn sɔrɔ yan sini fana ye don dɔ ye a n'a lahalaya don kunnafoni kuraw k'olu lase aw ma waati kelen arajoso kelen n'a b'a fɛ ka segin ka maraka faama ka journal Bambara lamɛn a bɛ taa malizoom.net sanfɛ ale ye kunnafoni disira ye cakɛbara bɔlɔlɔ sanfɛ n'an ko ma journal en ligne an na maraka faama ka journal Bambara a n'a ka reportage tubabukan na a bamanankan ni a jataraw ni a sɛbɛnniw an n'u bɛɛ lajɛlen ye mun tora ne ye sa o ye k'aw fo k'aw wale ɲuman dɔn a ka lamɛnli a n'aw ka kalanni na a k'an bɛn sini ni Ala sɔnn'a ma. Maraka faama ka bi journal Bambara lasera aw ma k'a sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye.